Mali Sénantolantan championnat ngana ɲɔgɔndanw ko don minnu bɛ première division ko fɔ saison 2002-2003 a sera a sɛkili saba siri yɔrɔ ma ka da kan a dɔn tɛ halisa club min bɛna ŋanaya sɔrɔ kama sɔrɔ championnat tɔ tile fila club fila de bɛ yen ŋanaya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kabini championnat tile laban ninnu na AS Real de Bamako ale ni Joliba Athletic Club tile 27 tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ AS Real de Bamako bolo kuru 56 jɔyɔrɔ filanan bɛ Joliba bolo kuru 53 club 14 tɔ la a si tɛ yen min ka kuru bɛɛ 50 bɔ min bɛ jɔyɔrɔ sabanan na AS Bakari Jande Barawuli ale ka kuru 44 championnat tile fila tɔ de bɛna kɛ kata ba 4 ye barisabu club fila minnu bɛ ɲɛfɛ AS Real de Bamako ale ni Joliba Athletic Club a kelen o kelen mana keleku o ye kɛlɛ tiɲɛnen ye o bolo o de la tile 29 o min bolodara fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan fan fila bɛ fɛ walasa ka sebaya sɔrɔ ka tile 30 n'a laban o ɲɔgɔndan ma kɔnɔ tile 29 kɛnɛ kan sinikɛnɛ alamisa juillet kalo tile 6 san 2023 stade Jara Achila Kulikoro AS Real de Bamako bɛ stade Malien de Bamako bisimila o don kelen ASB terrain na Bamakɔ Binga FC bɛ Joliba Athletic Club bisimila ɲɔgɔndan ninnu fila bɛɛ bɛ daminɛ ni nɛgɛ 16 dana gosira ka ŋanaya sɔrɔ ni championnat kun cɛra o club de bɛ taa Mali jɔyɔrɔ fa Ligue des clubs champion kɛnɛ kan farafina gun kan san wɛrɛ saison na 2023-2024 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don